national, qui n'est pas capable d'assumer sa révolte, ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul pour son malheur. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Maliande mbe akoto nyini auve mbe akuma minfo mba foforo tubabukana muna parce que bébé kan lame bébé kan laje diem be kono mbe do hali mini le sanction ta ankama usigilende salon kono ube ka tele laje mini de Afrique erela usigilende ube ka lame pour que yelema kana do kola mbafo ukame ambafu kaminfo mbekla ka segaka ka fo malion fana kame ye kuma minnu fɔ n bɛna o kuma barikamaw fɔ bamanankan na n ko président de la transition le colonel Assimi Goïta a ko k'an ka aw fo ka awal mando ka bini mali independence ta mahake min bora bi Bamako mahake min bora region la o ma deli ka ke Mali kono abe awfo ka awal mando ola me yan mbata yaroja mbafe anga dwauke katasi blake malion minun tora kirina akira finitidio akira civilio akira jamana yore dewo minun saranga jamana kono alaka inaula ndela ka fo litin kono la lutte pour le changement minun ni torala minun be kelela alaka udeme minu ni terala alaka ya fuma anga soldasu minu be kelela sunu tele hali sisa be kelela parce que bim bafu malion be kado région bella il y a des opérations militaires dans toutes les régions de la République du Mali aujourd'hui. Babukana ukame Mbetlaka Vobamanakana. Pendant cette dernière année, nous avons équipé, en moins de 7 mois, nous avons équipé notre armée plus que les 20 dernières années réunies. Du 28 décembre 2021 à aujourd'hui le 14 janvier 2021, le nombre de terroristes, de chefs terroristes, de bases terroristes que nous avons détruits, c'est plus que ce qui a été détruit pendant les 20 dernières années, réunis. Des centaines de terroristes sont en train de se rendre tous les jours, parmi lesquels il y a toutes les nationalités, y compris certains qui viennent des pays de la CEDEAO. Ils sont dénommés aujourd'hui.
des terroristes. Ça veut dire que ceux qu'on a pris qui ont des armes, ils ont des cellules dormantes dans chacun de ces pays-là. Donc la CEDEAO ne se trompe pas pour déstabiliser l'État malien. Donc nos soldats qui meurent tous les jours, y compris aujourd'hui, il y a des combats dans certaines zones, même aujourd'hui nous avons perdu des hommes. Ces hommes, nous devons leur dire, le peuple malien ne les oubliera jamais. N'oubliera jamais leurs familles, n'oubliera jamais leurs enfants, n'oubliera jamais leurs femmes, leurs épouses, n'oubliera jamais leur mémoire. Encore, aïe quel minimum 1900, transition rectification kono. Au mag de l'Ikakabe, sans nous au Kélémini, nous avons massé Malibou. Anga soldat sous, anga l'armée, où il est terrorisé à Kémi, Foda. Kuka base détruit ka domu la chama be ku yere randi sisa minnu be ku randi a chama be CEDEAO citoyen chama bu kon ça veut dire que base bo CEDEAO jamana farala donc minnu ba fo ka Mali d'Afrique ka transition d'Afrique kanga l'armée d'Afrique ou coup d'entourage. Mali de comme Mali de Jolendo, terrorisme de Jamana Chamanche, on a sorti Beka Sabi, pour que le terrorisme canase Jamana Dola. Donc, on a sorti Amoufo, Mbafo, Akoufo, Koufo dans tes foyers. Quelle est la vie? Mais en quel était Dobé là contre nous. Mais Dobé, Anteroubé, il a fait la Guinée, le pays frère du Mali, les deux poumons du même corps. Nous voudrons saluer au nom du président de la transition du peuple malien, le peuple et le gouvernement de Guinée pour sa solidarité, pour son refus de l'application des mesures illégales et illégitimes de la CEDEAO contre notre pays. Mbappé, ka Guinée faux, ka Guinée peuple faux, ka Guinée gouvernement faux. Ka pila ka John faux tout le monde. Ici, nous Chine. La Russie et la Chine, Poutine et Xi Jinping, Chine et Russie, débat donc, Kabini Mali et indépendance, Nigela et Mali Soro. Chine ni Mali, Chine ni Russie, ben Mali Kerafo, ben Mali demi. Amoufo. Et comme ça, il y a une Nations Unies Conseil de sécurité là, pour la résolution du groupe de temps, Kanyesi Malima. Chine ni Russie, commune de Kake Malila Kounye Bala. Dendende Mali a coulé tes salma, ou nous qu'à veto opposé au religieux et à maintenant Bouffola. Et Katia Kabou Djomefo, Algérie président, Odumadi Tebou, Anaka gouvernement Algérie peuple Koufo.
u ye sɛbɛn dɔ kɛ aw y'a ye ko CEDEAO yanni CEDEAO ka sanction da Mali kunna ko CEDEAO kan ka taa Mali fɛ u ka négocier Algérie y'o de f'u ye o de kama président de la transition bɛna délégation ba dɔ wuli a tɛmɛ ka taa Guinékaw fo ka taa Algérie fo Mauritanie fana bɛ u ka kuma man ca mais n b'a dɔn k'u bɛ Mali fɛ u bɛ Mali fɛ bi u bɛ Mali dɛmɛ. Donc an bɛ Mauritanie fana fo ka tila ka jɔn fo Afrique jamanaw bɛɛ Afrique peuple bɛɛ n'aw y'a ye i syndicat wo i parti politique wo i société civile wo i artiste wo jamana ninnu bɛɛ la musow jeunes cɛkɔrɔbaw bɛɛ bɛ ka manifestation kɛ bi ka Mali soutenir an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn o la. hali Afrique jamanaw hali jamana minnu tɛ CEDEAO la bɛɛ bɛ ka Mali lajɛ bi bɛɛ bɛ ka Mali lajɛ bɛɛ b'a fɔ a kɔnɔna na ale ka Mali dɛmɛ parce que n'a ɲɛna Maliyɛn bolo bɛɛ bɛ bɔ jɛya la o de bɛ se na bi o. n ko fɔ munna parce que an b'a dɔn tigitigi hali minnu ye sanction in ta contre le Mali a caman b'a la u kɔnɔna la u tun t'a fɛ mais u y'u jagoya de u y'u bagabaga o de kama président de la transition ko comme y'a fɔ tubabukan na les dirigeants maliens le président de la transition le colonel Assimi Goïta toutes les institutions de la transition constituent une force tranquille. Machiteze kan bagabaga, machiteze kan jawli, machiteze kan hakili. O de kama président y'a fɔ ko a dayɛlɛlen don. Hali sini ni min b'a fɛ ka kuma Mali fɛ a dayɛlɛlen don parce que hali kɛlɛ hali ni guerre n'a wulila a bɛ laban négociation la donc yanni ka kɛlɛ se ka taa yɔrɔ dɔ la i ka daminɛ négociation CEDEAO y'u ban o de la a ye kɛlɛ de wuli mais a laban a bɛna négociation la. Comme président de la transition que le Mali est ouvert aux négociations. Aïda encore gouvernement là, Aïda président de la transition là, antenne à Fouike, Mali qui est intervenu. Parce que nani awerte président de la transition là, nani awerte gouvernement là, nani awerte transition là, ka Mali dambe na horoya ka sigi amade parce que Mali de situation minabi hali basaw umetulonge malabu obebaya ni transition ka banana sona odene kuni Mali be la minabi Mali bana ba de be Mali binendo bebe tama malika bebe Mali dogoya ala barkala insha Allah
Inch'Allah, yani transition in Kaba, Banabatoy, Amba Frake, Amba Lasigi, Nasigira, Amba Jasen Flaka, Nazoro Flaka, Amba Tama, Nadomara, Amba Boli, Abuka devant le pays africain. Parce que Mbaké, ou t'es mal histoire d'eau, ou t'es un peu plus d'eau. Il y a comment de votre Babkan à Sambé Segaka. Tu vas vous donner l'Afrique domine. Oui, Jamana dominé de Wokundama Damakono, Kalawarakono. Kamalimini, Kabo 1878. 1916 Sambisa bani segi ayo de kekelela oya soro marfat kuntambele odela uye jamana mneni marfay mais kalo kele uma herasoro ni burda memma wuli arabu be wuli koroboro be wuli fulo be murti bamana be murti bobo be murti selufo be murti fulo be murti bebe murti miyanka be murti selufo be murti bebe murti sarakolo be murti uma delika lafiya soro Faut 1960 an y'u gɛn ka bɔ n ka jamana kɔnɔ donc ne bɛ min fɔ n t'a fɔ juguya kama de mais u ka lamɛn peuple malien a ka histoire mɔgɔ minnu b'a jamana ɲɛmɔgɔya la bi u kana tromper u ka analyse la de n'u tromper la u b'u bolo don u yɛrɛ ɲɛ. O de kama n b'a fɔ aw ye maa si kana diyawu nous sommes une force tranquille an tɛ mɔgɔ menacer an tɛ mɔgɔ nini an tɛ mɔgɔ bagabaga an bɛ n ka jamana hɔrɔnya danbe an b'a fɔ ko de sigama o de kama bi président ye conseil spécial de défense nationale a y'o de convoqué ne bɔra réunion de la kana yan ka jateminɛ kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ kɛlɛ in an bɛna jɔ ka kɛlɛ in ka supporter fo a ka se a dan na cogo min na an t'a bɛɛ fɔ aw ye mais o plan dilanlen don a bɛ président bolo. Au point, à Togo Tubabukana, le plan de riposte pour la sauvegarde de la souveraineté et la préservation de l'intégrité territoriale du Mali. On est plan de la Labie. C'est adopté avec le président Bolo. Aïe, soutenu de Aïe Ghana, Nana Barkala, on va amener le Mali au bon port.
yani ngabo kumana mbawa makili du fembola. Le 4 juin 2021. Aya donné que la première ici est le 7 juin. Mais déjà avant le 4 juin, M5 Nyamago, il y a un tour du président Kafou Bissekani qui est premier ministre. Au 4 juin, Ayalame. Nomination pour ma Ayem Rassemblement d'Okia, que M500 Kelen confété. Le monde de Foya. Ngo, comme Malien qui tchesri. Ambena Gelea do Soro. Fiemba do Bena Wulia Nyefe. Nimbena Yoro Datu Gagné. Tasuma do Bena Wuli. Kavoka de Malion Nasra. Kangan la ben. Anantele di Nyogoma. Machi Ananamogo Chitoy. Nimbina Ambamena Blo Kawuli. On va rentrer dans ces vents contraires, dans ces cercles de feu, comme Mali lancé à Kanase Romina. Oya Soro nomination pour Makemle ni président Koukoumana. Donc Kabini Odo. Aïla il dit non ma. Ko gele nana na malila. Transition, président de la transition. Aka gouvernement, président du CNT institution de Amantele di Novama. Kanjo Malio ni gele nana ane betanye Malio dans soutenu Betugango. Au wati de Sarabi. Donc quand il faut dans ce féminin, quand il faut président de la transition, gouvernement et institution de compter à quoi. Fait moins fait n'embêter qu'à qui, comme Mali, Morayana, Gambie, Kassigi, Ama, Obeke, Nana Sona, Obeke, Fanana, une transition in Kaba. Mali, Benadjo, devant le peuple africain. Parce que nous avons la